wale nyumando foli be kura kala se aw ma fo ya fo aw sigoro la balma bamananga mena mali kono ani mali ko ka ambajira awla ka fo ni bamananga kuna foni wakati de sele wala bina ga munu kono kuma la aw ye mali kono ani akoka kibara oludedo amba fo ni o kuma sele wa aw dangana kuna fon damena ambe awla donia ka fo ko femi forum régional des jeunes atako duruna kena sigira senka kajira awla ka fo ni tako duruna adin faya de be chifiu ani farikolo nyanaje ministre de bolo mali jamana togola ambajira awla ka fo bara numbela jelen kera ka be tarata novembre kalo kilita ani fladema école de maintien de la paix Alioune Blondin be la Bamako shirifla jabaran so togola amna trawe na ka jala babakita de me anga jango solo sheria nyofe wala saka ben kelea kotontala kuma ɲɔgɔnya ko sabati chifiw ni ɲɔgɔn cɛ Sahel jamana kɔnɔna école de maintien de la paix Alioune Blondin Bey ale ni Gore Institute anu ni ministère de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna u ye ni forum yi sigi sen kan walasa tukuya min na chifiw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ dakun kan n'o ye rôle et engagement des jeunes dans la gouvernance la citoyenneté et la paix au Sahel aller au-delà de la contestation. N'a ye Mali lajɛ an ka jamana kɔnɔ chifin ka ca dɛ ni pourcentage lajɛ chifin n'i ye 100 sara ta fɛn fɛn 50 o bɛɛ ye chifin bibi n'an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra ko jamana ka jɔ k'a sɔrɔ chifin sen ma don a la a ko ma nɔgɔn dɛ donc masala nin b'o de kan ka chifin fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɔgɔn masala ka se ka jamana jɔko ɲuman ka sɔrɔ kɛlɛmaya la wɔyɔmaya la foyi ka se k'u sen ɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ a la dɔrɔn cogo min na jamana yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ barisa Sahel jamana an ka lajɛ nin yɛrɛ b'o de kan Mali Burkina ani Niger Sahel jamana kɔnɔ bibi na Sahel sɛgɛnnen don dɛ ni jeunesse yɛrɛ m'a bolo dɔn Sahel fɛ a ma nɔgɔn u dɛmɛbaga jɛkuluw ma to kɔ fiyewu ni jɛrɛjɛ in na u ka laseliw kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka chifiw engagelen fɛrɛ bɛɛ tigɛli la u ka jamana jɔw kunkankow la ka masalow kan ni ka tila ka jaabiw di min bɛna ta ka baara kɛ n'a ye ni ka tila k'a fɔ k'u b'u ka bila la su ni tile ministre mi ka ca ɲɛsilen don chifiw ani farikolo ɲɛnajɛ kow binankun kan n'an m'a fɔ a ma nansarakan na ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne n'ale yɛrɛ ye kɛnɛ in denfa ye a ka laseliw kɔnɔna na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin kɛnɛ in labɛnbaga maaw ma dan tɛ foli min na ko bari u bɛ ka kɛ sababu ye ka Sahel sifinnakaw kala ɲɔgɔn na ka masala ɲɔgɔn fɛ ka jaabiw ɲini u ka degun na fo ka taa se bɛn ni kelenya kotɔntala o sabatili u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ olu ka baarakɛtaw la. N'a fɔra k'i cɛsiri bi cɛsiri yɛrɛ kɔrɔ ye di parce que n'a fɔra ko tuma bɛɛ an b'a fɔ jeunes a y'aw cɛsiri a y'aw ka rôle kɛ a y'aw engagé o kɔrɔ ye di bon tubabu ka nazaraka la u bɛ na ni kɔrɔ caman ye parce que n'i ko rôle n'i tilala k'a fɔ ko engagement bon kɔrɔ ninnu fila kɔrɔ jumɛn de don parce que n'i ye rôle fɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye engagement yɛrɛ ye kɔrɔ jumɛn pourquoi nin thème yɛrɛ kɔnɔna la u nana ni rôle ni engagement k'u fara ɲɔgɔn kan walasa k'a fɔ ko jeunes ka se ka baara kɛ o kɔnɔna la donc n y'o hakili jagabɔ o de la parce que c'est important ka se k'olu fɛnw fara-farasiya ka bɔ ɲɔgɔn na c'est fɛn caman bɛ yen a ko bɛ na a bɛ ɲɛsin an ka denmisɛnninw ma k'a fɔ k'u k'u hakilina di a ma mais kuma dɔ la olu yɛrɛ t'a kɔrɔ dɔn bon n'a fɔra k'i ka baara kɛ o sira fɛ i tɛ fɛn mun faamuya ko dɔw bɛ yen n'a fɔra k'i ka jamana dɛmɛ o sira fɛ i bɛna taa fɛn wɛrɛ sɛbɛn ou bien i bɛna taa ko kɛta dɔ kɛ mun man ka kɛ jamana sira kan donc o hakilijigi de don. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina Faso Niger Senegal k'a fara Mali kan olu sifinnakaw de bɛna masala tile 2 kɔnɔna na dakun caman kan donbolo kɛli ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne o ma ka sangana ka wuli ka jɔn n'a ka cɛsiri sifinnakaw tɔgɔ la min dira Gore Institute maaw fɛ o de kɛra ka nin kɛnɛ in kuncɛ. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ an b'an kunda Burkina Faso jamana kan silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Burkina jamana kɔnɔ ADN Burkina Faso u ka bureau exécutif ka laadalasigi baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra assemblée générale a kɛra ka bɛn civil novembre kalo tile 9 de ma Bobo Julaso an b'a jira aw la k'a fɔ ko délégué sɛbɛkɔrɔ bɔra ka na ala ko suma kɛnɛ in seereya Alamidu Bari ne bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Ni lajɛrɛba in n'an k'a ma ko assemblée générale ordinaire a bɛ dansigi Burkina Faso alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru a bureau national ka baaraw la san 5 kɔfɛ ka kɛɲɛ ni ADN Burkina Faso a ɲɛmaaba o ka kuntilennaw ye Surakata Salamataw baara minnu sera ka waleya o fɛ da donna o kumabaw la ni k'a ɲɛfɔ jama ye wa bakuruba fɔli la laɲini tun ye fɛn minnu ye olu caman sabatila hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ lakanako binankun kan.
an b'a la fo k'ala barika la ka tɔnden bɛɛ fo ka silamɛ bɛɛ fo ka dɛmɛbaga bɛɛ fo ka kanuɲɔgɔn bɛɛ fo bɛɛ y'a seko kɛ nin biro nin ye walasa biro ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ biro ka se ka wasa sɔrɔ baara o baara dira an ma international sira kan biro y'a seko k'a bɛɛra jamana y'a seko k'a bɛɛra baara minnu fana dira national sira kan ani section na fo ka se sous-section ma fo comité ma bɛɛ y'a seko kɛ an b'a la fo k'ala barika la an b'a fɔ ko wasa sɔrɔla parce que nin manda nin kɔnɔ manda laban na ko caman kɛra kɔnɔ n'aw yɛrɛ ɲɛ b'ara misiriw lɔra kɔnɔ n'aw ɲɛ b'ara radio so a minɛnw bɛɛ labɛnni bilani b'a kɔnɔ nka kɔnɔni bɛ kɛra ka se ka autorisation sɔrɔ n'aw ɲɛ bɛ karamɔgɔ ka so ra n'aw ɲɛ bɛ kalanyɔrɔ ra fɛn caman bɛ yen biro sera ka min réaliser nin manda nin kɔnɔna na an bɛ ala fo k'ala barika la k'ala waleɲuman lɔn ka tɔnden bɛɛ fo ka dɛmɛbaga bɛɛ fo ka kanuɲɔgɔn bɛɛ fo an bɛ ala fo k'ala barika la k'ala waleɲuman lɔn projet fɛn o fɛn ni anw sera ka ta nin manda nin kɔnɔna na ala barika la a bɛɛ sera ka kɛ manda daminɛ na minnu sera ka ta a bɛɛ sera ka kɛ ala barika la an bɛ ala fo k'ala waleɲuman lɔn ka deli ala fɛ mɔgɔ min bɛna bila silamɛw ɲɛfɛ ala k'a kɛ ala yɛrɛ sago ye ala k'a kɛ an karamɔgɔ sago ye ka deli ala fɛ mɔgɔ min bɛna kɛ silamɛw ɲɛfɛ k'a kɛ silamɛw ka ɲɛtaga an'u ka kɔrɔta an'u ka wasa ye ani silamɛw ka bɛn ye ala k'o mɔgɔ le d'an ma ka tila ka yafa ɲini an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fɛ ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yafa ɲini tɔnden bɛɛ fɛ. ADN Burkina Faso ka ni lajɛrɛba in congrès national o baara ɲɛbilaw fana don mun bolo dalen bɛ k'a bila novembre kalo tile 28 la ni ka taa kuncɛ a tile 30 la. Biro in ye layidu fɛn o fɛn di an ma ko n'o sigila o b'a kɛ an karamɔgɔ y'a bɛɛ kɛ tɔndenw nimisi wasala n'an y'u bila ka taa kɔfɛla baaraw la fana jaabi min bɛ na o bɛ kɛ an sago ye an b'o fɔ de ko waleɲuman dɔn sɔnni an ma fiɲɛ ye o la yan ne biro kura ka sigi an b'a ɲini komi an ka kumaw na an tɛ kuma ka tɛmɛ 100 kan mɔgɔw b'a fɔ 100% de sinon si avec 100% an tɛ mina fɔ biro kura an b'a la deli ale ka baara nin ɲɛ ka taa fɔ 200 na mais n'a ma se o la ala k'a kɛ a ka se k'a ɲɛ ka dan tɔw y'a ɲɛ ka dan yɔrɔ min na ala kana tiɲɛ o bolo fiyewu suwazili ala k'a kɛ mɔgɔw ye ala yɛrɛ b'a dɔn minnu suwazili bɛ na tɔn ɲɛ ka dunuɲalatigɛ ɲɛ ka taa lahara ɲɛ ka kelenya ɲɛ ka silamɛya tiɲɛ dɛmɛ ka sɔrɔ nin yɔrɔ ɲini wɛrɛ tɛ tuguni mɔgɔya bilani kɔ an b'o dugawu de kɛ olu ye an bɛ fɛ ala k'a minɛ. N bɛ an ka foli ni waleɲuman dɔn o ɲɛsin Sherifu Usumani Madani Hayidara ma a n'a denw Alasani Watara Burkina Faso n y'a fɔ yɔrɔ caman na ka tɛmɛ Hayidara ni foli de ka kan sabula Hayidara ye min ɲɛ diɲɛlatigɛ ye a ye min ɲɛ an kelen kelen ye fɔli tɛ bilen quoi bɛɛ ɲɛ b'a la hali i tɛmɛtɔla mana mɔgɔ ye ko nin ni Hayidara bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a kɛ cogo n'a kuma cogo n'a yɛlɛma cogo fɛ e yɛrɛ b'a dɔn nin bɛ ne ni mɔgɔya cɛ hali ni n jogo ye n bali a la. K'an karamɔgɔ fo n'o ye Sheikh Sherifu Usumani Madani Hayidara ye a ye dugawu min k'an ye a minɛna san 5 min kɔnɔ biro min tɛmɛna an bɛ foli di biro bɛɛ lajɛlen ma ala ka ɲɛtaga d'an n'o ma o ye baara min kɛ o sera ka baara caman kɛ bari munna n b'a fɔ o sera ka misiri lɔ n'o y'an ka misiriba ye misiri min jɔra a ka gɛlɛn n'a ɲɔgɔn bɛ quartier nin kɔnɔ an bɛ biro fora ka tila tuguni ka fa Hayidara o sera ka baara kɛ o kulɛzi kɛra ka bon dɔw sɔrɔ ka lɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ye baara kɛ o kɔfɛ o tilala yɛrɛ k'u bolo bila yɔrɔ dɔ la o kɔni ma se ka ban na Alahu Taala ka jɛn ye mais an b'o dugawu ɲini ka dugawu k'o ye ani bi ala ka sababu ɲuman k'a n'o ye ka yafa deli an ka présidentba fɛ n'o ye Elhaji Surakata Salamata ye n'a ka biro bɛɛ lajɛlen vraiment o sera ka baara kɛ ani ne yɛrɛ ka présidente n'o ye Maminɛ Kɔnɛ ye an bɛ dugawu k'o ye ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ biro kura min bɛ na ala k'u fanga se. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛrɛba in senfɛ fɛn min ye waleɲuman dɔn ani bonyamasegin ye o kɛra ni ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seyid Sherifu Usumani Madani Hayidara n'ale alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye a n'a ka kɔlɛ o ka wuli ka jɔ la sanga ani waati diinɛ ɲɛda ɲuman o bɛ se faamuya maaw fɛ cogo minɛ ani maanifinya jigitigiw walew o kɛli ni ka caya. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Amadu Kamara ale ka ɲininiw don. Kɔrɔ
Raila Odinga kelen bɛ ka bolo mana bɔ farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaya nɔfɛ. Siɲɛ caman kɔfɛ hakilina in ma ɲɛ a bolo. Raila Odinga nin y'a seginni ye ko kura k'i bolo mana bɔ farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmaya nɔfɛ. O baaraw yɛrɛ mankutu daminɛlen b'a fɛ a bɛ wagati bɔ ka bɛn ni farafina tɔnba Union Africaine ɲɛmɔgɔya sigi hokumu kɔnɔ ni Musa Faki Mahamat Ali kan ka nɔna bila. An b'a jira u la k'a fɔ ko Raila Odinga n'a si bɛ taa san 80 n'a bangena Maseno marabolo kɔnɔ nin na kɛ a bolo wagati kɛrɛnkɛrɛnni a ka se k'i kanbɔ nin jɛrɛjɛkuluba ɲɛmɔgɔya nɔfɛ. Raila Odinga a kɔkɔrɔma dɔnnen bɛ Kenya jamana ɲɛma William Ruto fɛ ka sanga ni a ka ni laɲini sabatili ye. Kongo kaw feni no Kongo kɛnɛya ko bunakun kan. Kongo kɛnɛya ko ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko banakisɛ min tila kodɔnnen bɛ Kongo jamana kɔnɔ n'o ye Mpox banakisɛ ye ko a yera maa 200 fo ka taa se maa 300 bɔɲɔgɔnko ma Kongo jamana kɔnɔ nin dɔgɔkun laban in na. Gafe sɛbɛn dɔ y'a jira k'a fɔ ko bana in bɛ ka kɛlɛ ka bɔ Kongo jamana kɔnɔ kabini juillet kalo o wagati. U ka dugu min bɛ n'o ye Katimuka a yera k'a fɔ ko yeni nɔ banakisɛ in a kɔni bɛ ka si latunu ka bɛn ni kɛnɛya tigilamaw ka cɛsiri n'u ka jija ye. Bawo 100 sarada o 100 sarada 40 fo ka se 50 bɔɲɔgɔnko banakisɛ in lakodɔnna o makofɔlenw na Kongo jamana kɔnɔ. Ka fara Kongo Uganda kaw fɛnɛ feni nɔ a yera k'a fɔ ko banakisɛ in lakodɔnna yen nka a ka bɛn ni kɛnɛya tigilamaw ka cɛsiri n'u ka jija ye ani hakilina ɲumanw tali banakisɛ in dankari bɛ ka k'a la diɲɛ don o don. Jateminɛla a furakisɛ b'a yirika caman kɔni bisimilara ka ɲɛsin maa miliyɔn caman ma ka bɛn ni diɲɛ selege 4 Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinen bɛ kɛnɛyako bunakun kan. Ale kɛlen bɛ ka nin banakisɛ in a fura ta ka ɲɛsin maa b'a yirika caman ma. Kɛnɛya tigilamaw u n'u dɛmɛbaga jɛkulu kɛlen bɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin bana kofɔlen kɛlɛli ma ka bɛn ni kɛnɛya tigilamaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye. Haïti kaw feni no Haïti ministri ɲɛma kura a ye kalikasiyɛn kɛ min bɛ a ka baaraw nundonni kofɔ. Kalo damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ ministri ɲɛma tun tɛ Haïti jamana kɔnɔ ka bɛn ni ministri ɲɛma kura ale ka kalikasiyɛn n'o ye Alexis Didier Fils-Aimé a y'a ka ministri ɲɛmaya baaraw daminɛ ka bɛn ni waleyaw caman ye Haïti jamana kɔnɔ minnu bɛ tali kɛ degun ni gɛlɛyaw caman na. Kɛnɛyako nasiraw ale ni lakanako ani bunahadamadenya hakɛw dafali olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye Haïti jamana labɔlen don gɛlɛya minnu na an bɛ don min na ko bi. A ka nin kalikasiyɛn na a bi a ka baaraw nundonni ko fɔ maa bɛ se ka i hakili latigɛ k'a fɔ ko nin ye waleya ye min bɛ baara nundonw daminɛli ko fɔ Haïti jamana kɔnɔ n'o dɔw bɛ tali kɛ ɲɛtaga kuntagalajan baaraw sirakow b'o la lakanako dala dumunifɛnko bunahadamadenya hakɛw sabatili olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Alexis Didier Fils-Aimé ministri ɲɛma kura Haïti jamana kɔnɔ nunu kɛra a dalagosɛw ye a ka baara nundonni hokumu kɔnɔna na. Wa don nataw la a yirala k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw senfɛ ani hakili lase nin baara nunu bɛɛ lajɛlen ma yaasa lafiya hakilisigi basigi u ye se ka nati Haïti jamana kɔnɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ministri ɲɛma kura ale tun ye u ka jagokɛlaw ka soba ɲɛmakɔrɔ ye kɛra ka kɔrɔfɔw la kumaba ye a ka nin dantigɛli senfɛ. Arabu jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛba dɔ senfɛ u ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila diɲɛ selege 4 Nations Unies tɔnba ma ka ɲɛsin Israel jamana ka tɔndenya ka ɲɛsin ni tɔnba in ma. U ka nin wele in u y'a sɛmɛntiya ni hakilina minnu o bɛ tali kɛ Israel jamana ka waleya cɛjugu bunahadamadenya burujali waliw tale ka ɲɛsin Moyen-Orient silamɛw ma bande Gaza ani Liban jamana kɔnɔ. Ni lajɛrɛba in senfɛ n'a sigira Arabi Saoudite faba kɔnɔ Riyad a kun tun ti dɔwɛrɛ yaasa ka dan siri Israel jamana ka tiɲɛni jugu la ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma bande Gaza ni Moyen-Orient na. U y'a ɲini diɲɛ selege 4 Nations Unies tɔnba fɛ madama u kana sɔn yaasa Israel ka kɛ diɲɛ selege 4 Nations Unies tɔnba tɔnden ye ka bɛn ni kɔrɔfɔ minnu saradaliw fɛ minnu bɛ tali kɛ bunahadamadenya burujaliw fagali jugu o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Israel jamana fɛ ka ɲɛsin Liban bande Gaza hakaja fo ka se Moyen
Moyen-Orient jamana kɔnɔdenw ma ni lajɛrɛ in senfɛ u ye hakilinaw caman ta minnu bɛ tara ka ɲɛsin Nations Unies tɔnba ma ka bɛn ni u ka sigi hakilinabaw dalakɛɲɛ ni laseli ma ka ɲɛsin Israel jamana ma min kɛlen bɛ ka wuli bi k'a ɲini k'ale bɛ kɛ tiɲɛselikɛla ni Nations Unies tɔnba tɔnden ye. Arabi Saoudite minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ Arabi Saoudite jamana ale ni diɲɛ fan wɛrɛ kunkanko kibaruyaw ma n'o ye Prince Faisal bin Farhan ale fana ye hakilina in fo k'a ɲini arabula jamanaw fɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa bɛn ni kelenya o ye se ka sabati arabu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn n'u ka laɲini ye k'a ɲini Nations Unies tɔnba fɛ dantigɛli min kɛlen filɛ nin ye min kɛra u ka lajɛrɛ kuncɛli baaraw senfɛ u k'a ta ka don ba la yaasa Israel jamana a ka bali a ka ni laɲini na. aw ni waleɲuman dɔn foli ka kan ka sababu kɛ ɲamandaliko ɲumanw ye an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dansigi bɛ bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na minnu labɛnna kunnafoni so ɲamaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamandalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na.